foli ni walimadɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ se ka sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni y'a kuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin minisiri mun ɲɛsinen don jago kunkanko ɲɛnabɔli ma ani sɔrɔ bosunbagaw ye ɲɔgɔn ye bi ka bɛn tarata don juin kalo tile 11 ma ɲɔgɔn ye in kɛra sababu ye jagokɛlaw k'u ka degun yira minisiri la o tɛmɛnen kɔfɛ minisiri mun ɲɛsinen don an ka jamana kɔkanko ɲɛnabɔli ma o ni Mali ka lasigiden bɛ Chad jamana kɔnɔ olu ka bolodi ɲɔgɔnma ma maliyɛnden dɔw la seginna ka bɔ Chad k'a sababu kɛ u sigiyɔrɔ bɛnna yɔrɔ min ma degun caman bɛ yen nɔ ninnu de ye bamanankan na kunnafoni kumabaw ye minnu bɛna walawala aw ye sɔɔni aw bisimila minisiri mun ɲɛsinen don jagoko kunkanko ɲɛnabɔli ma ani sɔrɔ bosunbagaw ye ɲɔgɔn ye ba kɛ ka bɛn tarata don juin kalo tile 11 ma a kɛra sababu ye jagokɛlaw y'u ka degun yira minisiri la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni ɲɔgɔn ye in labɛnna minisiri yɛrɛ fɛ mun ɲɛsinen don jagokɛlaw ka kunkanko ɲɛnabɔli ma Mariyetu Jalo bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kunkan ni ɲɔgɔn dalajɛ in hakilina bɔra jago minisiri la ka jagokɛlaw wele u ka n'u sigi k'u da don u ka gɛlɛyaw la solution ka ɲini a la joona joona o ye ɲɔgɔn dalajɛ in kun ye o hokumu de kɔnɔna la dunanjigiyɔrɔ min bɛ Bamako hôtel Sheraton jagokɛlaw bɔra kosɛbɛ k'u kunda ɲin kan a kɛra hakili falen kɛnɛ ye u da donna u ka gɛlɛyaw caman na o gɛlɛya ninnu dɔw bɛ tali kɛ sigiyɔrɔko la ka d'a kan sugu damadama bɛ yen tasuma kasara ye olu sɔrɔ don tɛmɛnenw na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sugu kelen farafina bɛɛ kɔnɔ n'a bɛ f'a ma ko zone de libre échange da tunna o kumaw la chambre de commerce et d'industrie du Mali a ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ni ɲɔgɔn dalajɛ in kunbɛn k'a sabu kɛ gɛlɛya minnu bɛ Mali jagokɛlaw kan a ka kan ten sa gouvernement ka o ta ba la ministre kelen ka fonction ta y'a ɲin'a fɛ k'a bɛ fɛ ka secteur privé rencontrer pour que an n'u ka discuter gɛlɛya mun b'u kan a k'a dɔn solution mun bɛ yen k'o proposer an ka jɛ ka a solution ɲini ɲɔgɔn fɛ rencontre kun ye nin de ye maintenant n'i ko ko commerce i ko industrie secteur caman don bref secteur privé chambre consulaire ni u ka organisation composante bɛɛ a y'olu de fara ɲɔgɔn kan ka na échange kɛ politique mun b'u bolo fɛɛrɛ mun b'u bolo ka industrie développer o y'o projection kɛ yan nɔ fɛɛrɛ mun b'u bolo fana ka jago fana commerce fana yiriwa o y'o projection kɛ yan nɔ o y'o en tout cas o y'o présentation kɛ question bolila minnu kan o kɛra mais projet kura dɔ bɛ yen nɔ o ye fɛn kura dɔ ye o b'a fɔ ma ko zone libre échange continentale africaine JLECAf a accord signéna a bɛ san 2 bɔ chef d'état fɛ jamana Afrique 50 o y'a ɲini k'a fɔ projet dɔ kun bɛ yen depuis tuma min na a bɛ fɔ ko l'OIA fo ka na kɛ Union africaine bi ko k'a lajɛ o projet nin k'a waleya laɲini ye jumɛn ye projet in ko la k'a ɲini k'a dɔn échange Afrique jamanaw bɛ jago kɛ u cɛ depuis indépendance daminɛna fo sisan a yɛrɛ k'a fɔ 100 o 100 14 de don donc chef d'état africain y'a ɲini k'a fɔ ko au niveau ni a ka rehausser o ye objectif de fixer 2025 a ka se ka taa 40 ou 50 la mais si a yɛrɛ k'a fɔ ko vraiment gouvernement kelen ka accord nin kɔni signé mais a t'u labila a n'u bɛ jɛ ka échange caman kɛ fɛn fɛn bɛ se k'a to u bɛ protéger davantage ka amélioration kɛ u bɛ o baara ninnu de bila sen kan commerce sen fɛ o ye fɛɛrɛ mun tigɛ commerce bɛ se ka développer Mali la cogoya min na ministre y'o fana détail di caman na bon maintenant filanan ye mun ye u bɛ kuma ban yɔrɔ ministre y'a ɲini k'a fɔ an ye k'a fɔ ko rencontre nin a bɛnna ale ma kosɛbɛ a b'a ɲini an fɛ n'a bɛ bɛn a bɛ cadre dɔ créer ko cadre de concertation kɔfɛ k'a lajɛ secteur privé ani état o bɛ se ka ɲɔgɔn rencontre cogo di commerçants ni industriels ni prestataires de services jamana ye an bɛɛ de jɛ an bɛ ɲɛbɔ jamana wɛrɛ fɛ ka sɔrɔ an bɛ se ka ɲɔgɔnna a bɛ se ka to an ka jamana bɛ kɛ o ɲɔgɔnna ye o tɛ kɛ dɔwɛrɛ kɛ baara kɔ mɔgɔ si ma développer n'i ma sɛgɛn k'a fɔ i fari sumalen sigilen ka taa i ka taa ɲɛ o tɛ se ka sɔrɔ an ka sɔn ka baara kɛ état fana ka sɔn ka an jukɔrɔma don
k'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ in hakilina bɔra minisiri yɛrɛ la min ka baara ɲɛsinen no jago ma Mohamed Agerlaf. Laada do Mali Silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique ma ɲɛma an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara fɛ tamani ziyara kɔfɛ ka taa Bachila an karamɔgɔ y'o laada lakile Bachilakaw fɛ Kanelakaw ka denbaya y'a bonya ni misi kelen Buya Kulubali ka sɔrɔlenw don a kumakan bɛ lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Mamenani Mali Silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara donna Bachila kɔnɔ dugudenw y'u ka nisɔndiya jira a ka nali la laada fɛnɛ don san o san Zamzamiyu b'i sen jɔ balima dugu in na teriya dugu in na sinjiya dugu in na historien chercheur Zumana Kane ani honorable Badama Kane olu faso ye Bachila ye a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin Kanelakaw ka cɛkɔrɔba ma ni o ye Ala ma hinɛna Dirisa Kane ye dugu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka jira Zamzamiyu la k'a fɔ a nali jara u ye Kanelakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wasa donna maa min na u ka dandegeli kɛ o ye historien chercheur Zumana Kane ye ale ka Zamzamiyu ni a ka taamadenw bisimila. Bi ye n ka kuma dɔ ye a san tan ye bi ye 2009 a sunkalo juma laban su min bɛ jamana bɛɛ mara wallahi a ɲɛnama bɛ Dakar ne ɲɛnama bɛ a ma sa ci ka s'a ma ni bɛ ka kalo tigɛ a ko Mali mi to 23h wallahi mɛ kaburu kan a ko Mali mi to nka cɛ kelen bɛ an jigi b'o kan a ko taji ye kɛlɛ uranium ye kɛlɛ énergie fossile bɛɛ ye kɛlɛ tiɲɛ mun ye maloforo dayɔrɔ office du Niger u tɛ se k'o dugukolo melen ka n'a ji tiɲɛ mun ye hadamadenya dilanba ani maa min b'u bilasira a ko i balima don n balima ye jɔn ye a ko Cherif Ousmane Haidara a ko e ti bɔ Tamani n bɔ Tamani mara la a ko a fɔ a ye k'a ni ce Mali ye wallahi a y'a fɔ n kan k'a fɔ bi France 2015 cɛba dɔ don ko André Bourgeot a ko saba bɛ Mali kɔnɔ Mali bɛ bɔlɔ kɔnɔ o ye fanga dɔgɔyara ye Mali bɛ misiriw kɔnɔ o ye diinɛma dɔ y'u tɔrɔ maaw kan ni imamu kan k'u b'a k'u sago ye Mali bɛ karamɔgɔ dɔ bolo n'a y'a bolo kɛ tan sous région kɔnɔ maa miliyɔn 2 bɛ wuli ka jɔ o tɔgɔ ye ko Cherif Ousmane Madani Haidara a t'a dɔn ne ye maliyɛn n gwɛrɛ la la forokiya bɛ n kana ɲɛji bɔra n ɲɛ na n k'i bɛ Mali dɔn cɛ min y'a ko fɔ ne balima don an bɛ bɔ yɔrɔ kelen nka jama n'u ye ni hakili faamu don min Mali dama tɛ diɲɛ bɛ dilan Cherif Ousmane i ye tolérance de fɔ i ye muɲu de fɔ i ma maa si nangaru i ma maa si kɔn i ma foyi fɔ maa si ye jogo kɔ mɔgɔ ka finya de b'u don kaso la mɔgɔ ka surunya de b'u don kaso la mɔgɔ ka banabaatɔ de b'u don kaso la mɔgɔ jogo de b'u don kaso la o tɛ alijinɛ ye fɔlɔ i ye jogo de fɔ ne tun b'a fɛ ka nin fɔ ka da dugutigi ka foli kan alimami ka foli kan ani Ala y'an gɛrɛsɛgɛ faso jalatigɛ den min b'a fɛ yan n'o ye Assemblée nationale an ka honorable Adama Kane n'o y'i yɛrɛ ye a ma ladɔnniya k'a fɔ san o san Zamzamiyu ka tamanita senfɛ Kanelakaw bɛ misi kelen di a mɔ o laada timɛna Basila kɔnɔ ka bɛn ni dimanche juin kalo tile 9 ye Kanelakaw fɛ an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ san 2020 ziyara Ala k'o jira an bɛɛ lajɛlen la. Amina yarabi Bachila dugu kɔnɔ Mali Silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Sirigi ba musala taala a ye dara kanu an karamɔgɔ caman y'a fɔ cogo min na a ye tiɲɛ de fɔ o y'a sɔrɔ waati ka kalan maa min tun bɛ se ka i bolo kɔrɔta ko ne y'a dara ka mɔgɔ ye o don o tigi kun ye cɛ ye alors kana se bi ma o jɛ de bɛ sen na kuma na ni an bɛ Bachila yan bi an b'an ka so an tɛ se ka o lafiya n tɔgɔma fana ale min bɔra ka kuma sisan an ka foli b'a ye a sara bɛ Ala bolo a y'an wasa yɔrɔ bɛɛ a jɔra yɔrɔ o yɔrɔ a ye an wasa an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka si d'a ma Bachila Ala k'a yiriwa fɛn min fɔlɔ n'o de ye dugu ka ɲɛta ye a bɛ fɔ o ma bɛn Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali n'a ko Ala tɛ yen a bɛ balo hɛrɛ la diɲɛ na yan nka hali ni misiri cayara so ye n'a ma bɛn Ala tɛ hɛrɛ k'aw ye abada bɛnbaliya de ye kojugu ye mana an b'a ɲini Ala fɛ ɲɔgɔn kanu ɲɔgɔn cɛbɛn Ala k'o don dugu in kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ fana an ka jamana Ala k'a kɔlɔsi Ala k'a kisi Ala ka hɛrɛ don Mali kɔnɔ Ala ka kisi don Mali kɔnɔ Bachila an nisɔndiyara
an bɛna ya san o san mais san o san an bi kura wɛrɛ y'a la min ma deli ka kɛ an bi tɔliguwa min kɔrɔ nɛɛma na min ye nin kɛ ala k'a tigi nɛɛma ala ka hɛrɛ k'a ye ala ka hɛrɛ k'a ye a ye mɔgɔw kun don suma na ala k'a kun don suma na o kɔfɛ fana n tɔgɔma ko k'a ye yeelen don yɔrɔw la ala ka yeelen don a yɛrɛ fɛ yen ala ka yeelen don a fɛ yen diɲɛ na yan ni lahara ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma an y'an ka bonya ye n'o ye misi ye o ye jirana de ye ko ani jamiyata ansardin islamiyaw fana ye bonya kɛ ayiwa an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn an b'a ɲini ala fɛ ala kana an ka sigi danni ma ala kana an ka sigi danni ma ali bi o laada kelen in kɔnɔna la an karamɔgɔ y'i kunda jidabugu wɛrɛ kan a selen ye a taara sherifu musa aidara n'a denw ziyara o kɔfɛ a y'i kunda sɛgɛla fana kan sɛgɛla mun ni laadala kuranɛ kalan bɛ kɛ k'a ɲɛsin banbagatɔw ma buya kulubali ka sɔrɔlenw don a kumakan bɛ lase karamɔgɔ musa fɔnba fɛ a seyɛda sherifu usman madana haidara donnen jidabugu wɛrɛ la sherifi musa n'a denw dan bɛ yɔrɔ min jidabugu wɛrɛ denw y'u ka nisɔndiyaw jira bani nali la sanga ta ɲɔgɔnna kɔnɔ zamzami y'u ye sherifi musa n'a denw kaburu ziyara ni ka sɔrɔ k'i sɛnsɛn ka alimami ka denbaya lasɔrɔ ka foli bila alimami baɲuman na jidabugu wɛrɛ tɛmɛnen bani y'i sɛnsɛn ka sɛgɛla lasɔrɔ sherifi musa ka denbaya alikuranakala kɛnɛ sigira senga ye ani dalayilo kayirati ka dugawu kɛ sherifiw ye minnu dayɔrɔ laban bɛnnen don jidabugu wɛrɛ mɔ ka laban ka ɲini dali masa fɛ ala bɛ se k'a nafa n'u barika ye minɛna ala k'a k'an ye jidi ye ala k'a k'an ye lafiya ye tɔɔrɔ min bɛ jamana na ala k'a wuli min bɛ duguw kɔnɔ ala k'o wuli min bɛ duw kɔnɔ ala k'o wuli an bɛ dugawu kɛ san o san an b'an sigi yan an bɛ dugawu kɛ an b'a fɔ ala ka san wɛrɛ jira an na hali bi an b'o dugawu kelen an b'o kɛ ala ka san wɛrɛ jira an na an bɛ ala fo an b'ala barikada a bɛ nisɔndiya caman sɔrɔ nin na nin bɔɲɔgɔn in daminɛna depuis an mɔkɛw de la fo ka n'a bila an faw la fo ka n'a bila an yɛrɛw la komi a yɛrɛ b'a lakala ye cogo min na ni ale a fa tun bɛna njirabugu kana sɛgɛla yan a bɛ ale de ta ka na n'a y'a fɛ ka na nin ko ninnu na o sira de tora sen na fo ka se sisan ma o la an bɛɛ b'o sira kelen de juru fɛ ni ala sɔnna a taamani kana bɔ anw ye o ye nisɔndiya ye ka tɛmɛ fo a dan kan a kɔrɔkɛ kelen dɔrɔn de bɛ yan nka a dɔgɔnin ye an tɔ bɛɛ ye mais a tun bɛna fani baw de nɔfɛ a y'a ta olu ka sira de fɛ ka na ne yɛrɛ de lamɔna a bolo tamani o la ni o tirakun ka se ka da kun ka fa ka sira bɔ faw nana sa baw nana sa ka na se dɔgɔninw ma a bɛ ka taama ka na ɲini anw kan foyi tɛ anw fɛ fo foli ani barikada k'a ɲini ala fɛ ala ka si kuntalajan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman k'o di a ma. o tɛmɛnen kɔfɛ zamzami y'u balimakɛ a ye sangaso dɔ jɔ sirifilaka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la dunanw minnu min na olu donyɔrɔ bi kɛ yen ye zamzami y'u kurubu ngari sirifi tijani haidara sɛgɛla kɔnɔ a labanna k'a tɛgɛ da a kɔrɔkɛ tɛgɛ n'o ye a seyɛda sherifu usman madana haidara ye silamaya don ka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya k'o ta bani bolo an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ ala k'a nafa ni nin bɔkoloba ninnu barika ye. n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti sonyɛli kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka yafa ma. kɛnɛ in kan mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma an karamɔgɔ seyidi sherifu usman madani haidara ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. an bi du min kɔnɔ ani an bi kɛnɛ min kan ala min sɔnna ka jiri in ju turulen to an bɛ o ala fo. denmisɛnninw caman bɛ yen o t'a dɔn yan ye yɔrɔ min ye mais mɔgɔkɔrɔbaw bi dɔ dɔn an na. yan kun ye ni kamana gwana jigi bɛna tugu yan de ni cɛ n'a muso farala a kun bɛ dilan yan de ni balimaw kɔ donna ɲɔgɔn ma a kun bɛ dilan yan mɔgɔ minnu y'o kɛ k'u ka nafolo di ala ma u ka sɔrɔ ni bɛn u ni dɛsɛbaatɔw ma o kɔ ala ti o langoloya
ala ti o langoloya mɔgɔ ka dugawu ye ala ka fɛn b'ila min ka kusi ye dugawu min kɛra nin du nin kɔnɔ o minɛna Siri Madu an fa don tiɲɛ don Musa laha taala maa o maa b'a dɔn a bi tile k'a bolo don a kun k'a bɔ de k'a kɛ ka jeliw tugu bɛɛ kabakoyara o la mais o kabakoya bi mɔgɔw la mais mɔgɔw ma jate de minɛ kosɛbɛ Siri Madu den dɔ ka sɔgɔmada dépense Siri Madu ka san 10 sɔrɔ ma s'a ma a ma s'a ma bilahi a den dɔ ka sɔgɔmada kelen dépense bilahi a ka san 10 sɔrɔ ma s'a ma nga arabu ko el fadlu lil mutaqaddim a kɛra cogo cogo bonya ye kunun de ta ye bonya ye kunun de ta ye kumana denmisɛnninw ani kɔrɔkɛ ni ala ye bonya ni kɔrɔta min di o tɛ olu ka baara ye o y'u fa ka baara ye min bi kɔnɔ olu yɛrɛ denw bɛna kɛ di o de y'u ka baara ye sinon an bi jigi tugu yɔrɔ de la nin so in kɔnɔ ni kamanaw gɔnna mobiliw bi ta kana ya motow bi ta kana ya wotorow bi siri kana ya kunu min tɛmɛna mais ala ti ɲuman kɛ yɔrɔ langoloya fiyewu anw de bi ɲɔgɔn janfa mais ala ti ɲuman janfa wala n'anw y'an yɛrɛ ye an bi so de yan bi anw ɲɛnajɛ ka tɛmɛ ala ka dugukolo yɔrɔ bɛɛ kan parce que waatini dɔw bɛ adamaden ka ɲɛnɛmaya la o waati mana tɛmɛ i ti foyi ye bilen min b'o waati ɲɛ o bɛ k'i bolo zikirayatu de ye souvenir ɲuman dogoli de ye farafinya nagasi ni min ye ɲuman kɛ a fɔ a ni ci Seyna Jara an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan k'a ni balimaya a sara bi ala bolo ala ka hɛrɛ caman k'a ye ala ka sini kɛnɛya dan n'a ma ala k'a n'a wasa kɔfɛ an bɛ nabaa bɛɛ fo fatiha bɛna ta dugawu bɛna kɛ an b'a dɔn ni ŋaniya fɛn o fɛn sirila yan ala bi sɔn dugawu caman kɛra yan cɛw ŋunumana yan musow ŋunumana yan tubabu bilenw nana yan nasi sɛbɛnna ka d'u ma f'u b'u bolo da buteli da la ko a gazi kana bɔ bilahi l'ali l'azim o kɛra walawala kan yan mais ala y'a sara dɛ Siri Madu tɔlima bira ale ka so kunna a denw ye étage jɔ o tuma na ala y'a sara Siri Madu mobili sanna ka d'a ma base kuraw dira a ma yan mais ale yɛrɛ denw bɛ mobili ni mɔgɔw la bi o tuma na o ala k'an ka fo ɲuman bi laban ɲuman de la hasidi dusukun foyi ti bɔ a joli la fɔ danganen dama o de ye nagasili kɛ o la ala tɔgɔ fɔlɔ min bɛ yen n'o de bi jaabi ka tɛmɛ ala tɔgɔ bɛɛ kan mɔgɔ si ka n'i nɛgɛ kana don kaliwala kana taa musakaku wurudi ala tɔgɔ sɛbɛ fili kɔrɔ i dusukun ɲɛ kɛ walidenw fɛ ala bi k'i taw fɛ i ɲɛ n'a n'i kɔfɛ arabado juin kalo tile 12 baɲumankɛtɔn UNESCO ye tile 4 kalan nun don k'a ɲɛsin ɔkɔliden karamɔgɔw ma tile 4 kɔnɔna la karamɔgɔw bɛ ka dɔnta bɛna kanwuruya denmisɛnnin kalancogo ɲuman na a bɛna kɛ sababu ye ka denmisɛnninw ka se ka kalan ka se ka taa ɲɛ Mariatu Jalo Abdoulaye Sogodogo tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la ka bɛn ni gɛlɛyaw ye an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ se k'a to denmisɛnninw bɛ kalan bila ka waati kɛ o gɛlɛya ninnu dɔw ye kɛlɛw ye ni banbantiw ka kɛwale ye ka ɲɛsin an ka jamana marabolo dɔw ma a jirala k'a fɔ ni o wagati ninnu tɛmɛna siranya yɛrɛ bɛ don denmisɛnw dusukun na o bɛ caman bali ka ekɔli sira ta tuguni a ka kan kelen-kelenni minnu bɛ segin ka taa kalanyɔrɔ la dɛmɛ ka don olu ma ni k'u la nɛgɛ-nɛgɛ min bɛ se k'a to u bɛ ɲina gɛlɛya ninnu o hukumu de kɔnɔna la UNESCO bolofara min bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma Commission nationale malienne pour l'UNESCO ELISESCO o ye ni tile 4 kalan in sigi sen kan ka Bamako école-maîtres wele ka fara katitaw kan ni ka na u ka dɔnniw kanguruya. Bon, en commission nationale an ye activité in sigi sen kan
pour que ka denmisɛnninw minnu bɔra kɛlɛ yɔrɔ ninnu na minnu bɔra u ka sigida ninnu na ka na sigida wɛrɛw la minnu ka kalanko tiɲɛna ka sababu kɛ kɛlɛ ninnu min b'an ka jamana kɔnɔ pour que u basigi k'u dɛmɛ participants ninnu bɔra dɔw bɔ académie 3 de la académie rive gauche Bamako académie rive droite Bamako ani Kati ne bɛ ladilikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin ma u ka kalan in kɛ sɛbɛn ma pour que an ka denmisɛnninw minnu problème sɔrɔ kɛlɛ ninnu na min nana an ka jamana kɔnɔ ani terrorisme min b'an ka jamana kɔnɔ pour que ka se k'u basigi. An ka jamana ɲɛmaaw hamina koba dɔ ye denmisɛnw ka kalanko ye u y'a jira k'a fɔ ISESCO ka nin baara in a bɛna dɛmɛ don olu ma kosɛbɛ. Jamana bɛ yɔrɔ min na bi ekɔliso caman bɛ yen olu datugulen don ni ekɔliso dun datugura denmisɛnninw bɛ to so ni ekɔliso dayɛlɛla denmisɛnninw ka segin ka na kalanso la n'u nana kalanso la fɔ mɔgɔ ka sɔrɔ ka hakili sigi u ye fɛn minnu k'a f'u ɲɛna nin tun ye wagati ko de ye ISESCO bɛ k'an dɛmɛ o baara la o ye fɛn min n'a ka d'an ye kosɛbɛ n'a b'an dɛmɛ an ka baara nataw la barisa gouvernement kɛlen bɛ ka dabaliw tigɛ walasa ekɔliso minnu datugulen don u ka se ka dayɛlɛ n'u dayɛlɛla ni denmisɛnw seginna fɔ mɔgɔ ka sɔrɔ u kɛrɛfɛ k'u n'u hakili yira ɲɔgɔn na k'u hakili sigi ka yɛrɛ k'a fɔ u tun bɛ fɛn min kun sɔrɔ wagatinin ko de don sisan u bɛ se ka kalan kɛ u hakili latigɛlen welewele bila bɛɛ lajɛlen ma baara min don gouvernement kelen tɛ se ka kɛ gouvernement ka mɔgɔ bɛ mɔgɔw ka dɛmɛ na i kɛra école karamɔgɔ ye i kɛra kɛnyɛrɛ baarakɛlaw i kɛra dutigi ye gouvernement mɔgɔ bɛ bɛɛ ka dɛmɛ na mɔgɔ n'i seko kɛra min ye bɛɛ ka an dɛmɛ walasa ekɔliso bɛ yɔrɔ na bi an ka se ka bɔ yɔrɔ la ka hali bi denmisɛn caman minnu bɛ yen n'u tɛ ka kalan sɔrɔ walasa u bɛ se ka kalan sɔrɔ cogo min na an bɛ nin kɛ nin bɛ kɛ ekɔliso kɔnɔna la nka hali so kɔnɔ mɔgɔkɔrɔbaw u denfaw ni denbaw u fana ka kuma denmisɛnninw fɛ k'u hakili sigi ka yɛrɛ la ka nafa foyi tɛ kalan na ni hɛrɛ tɛ. Ɲani baaraw ka daminɛ miniti 1 tasi bila kɛra ka ɲɛsin sobanɛ dakaw ma ni bamanciw donna olu kan n'o kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na. Dɔgɔkun 2 bɛ sigida tɔgɔ la n'a fɔ a ma quinzaine de l'environnement o hukumu kɔnɔna la jalakɔrɔji denmisɛnninw ye don kɛrɛnkɛrɛn jɛya tɔgɔ la mun kɛra ka bɛn arabadon juin kalo tile 12 ma a kɛnɛ kan sigida ɲɛmaaw caman tun bɛ yen ani maa welelen caman tun bɛ yen Amadu Jalo ani Baba Keita tun bɛ yen Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Jalakɔrɔji ni o bɛ Kati sirakili fɛ Kulikoro mara kɔnɔna na a denmisɛnlakaw ma to kɔ fɛn min ye quinzaine de l'environnement o takumuganna baaraw hukumu kɔnɔna na ni ka fara cakɛda min bɛ ni a bɛ wele projet maçon o ni olu ka bolodi ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na don in ɲɛnamayara ni jɛya baaraw ye min b'a to kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na Jalakɔrɔji n'a lamini kɔnɔna na fo ka taa se faba kɔnɔna yɛrɛ ma ni o ye Bamako ye. Sɔgɔmada na activité a hakilina mun ye saniya de parce que ni saniya tɛ yɔrɔ yɔrɔ kɛnɛya tɛ ni saniya tɛ yɔrɔ yɔrɔ yiriwa tɛ donc an y'a lawuli ka saniya kɛ pour que n'an ka sigida sera ka saniya donc kɛnɛya bɛ sabati ɲɛtaga bɛ sabati. Bɛnna an fana ka jɔyɔrɔ min ye fasoden ɲumanya la o de ye ka se ka fara autorités kan an jɔyɔrɔ min ye ka se ka ɲama ninnu cɛ ka bɔ yen ni ɲama ninnu cɛra ka bɔ yen fana kɔkɔnɔna nin autorités ka se k'an dɛmɛ cogo min na an bɛ se ka kɔkɔnɔna nin dilan ji bɛ se ka boli fɛrɛ ma donc a tɛ déborder alors ka taga sow la mun bɛ se ka na inondation de ye donc o de cadre kɔnɔna na donc an ye nin initiative ta. École karamɔgɔw coordinateurs fo ka taa se commune ɲɛmaaw ma u ye nin kɛwale in fɔ kosɛbɛ ko sabula a bɛ kɛ sababu ye ka Jalakɔrɔji dugu kɔnɔna yiriwa. Denmisɛnninw ka hakilinata o b'a jira k'a fɔ u ye baara min ta bɛɛ de ka baara don parce que n'i y'a mɛn jamana i y'a mɛn ko denmisɛnninw yɔrɔ dɔ bɛ yen bi balikuw an bɛ yɔrɔ min na anw tɛ se ka fɛnw kɛ mais an bɛ se ka hakilinata dɔ d'u ma o ye ka bilali sira kɛ i y'a ye u taar'u dulon yɔrɔ dɔ la dɛmɛba dɔ la n'u ko maçon de cœur bon ne ɲɛna olu se dɔ ye min ye u ka dɔnta ye min ye saniya ni sigida labɛnni na olu u y'o dɔw f'u ye mais a tɛ dan o dɔrɔn ma u sera ministère fana ma pour que ka wele bil'u ma u k'a lajɛ ni fête min kɛra fête de l'environnement min kɛra u bɛ se ka nɔbila dɔ sɔrɔ u bɛ se ka tamasere dɔ kɛ min ye u yɛrɛ ka commune ye. Minisiriso min ka caw bɛnnen bɛ an ka sigidaw ani an ka kungow koɲa ɲɛnabɔli ma u ka nɔbila min tun bɛ kɛnɛ kan a ye foli ani tanu kɛ k'a ɲɛsin Jalakɔrɔji denmisɛnlakaw ma u ka nin hakilina ɲɛnama in ma min bɛ kɛ sababu ye ka jɛya sabati Jalakɔrɔji dugu kɔnɔna na. An nana Jalakɔrɔji sɔgɔmada in na ka na association bilasira association denmisɛnninw farala ɲɔgɔn kan ani musow
k'u b'u ka sigida jɛya komi anw ka quinzaine de don san 20 quinzaine ye ɲinan ye donc an y'a essayer baara caman kɛra sigida lasaniyali la donc komi ɲinan ye san 20 ye an kɔni y'a essayer association jɛkulu fɛn fɛn bɛ quartier ni communes na k'u accompagner ka dɛmɛ d'u ma u ka se ka sigidaw lajɛya maintenant ɲama ni fɛnw bɛ cɛ cogo min na an bɛ an charger nin bɛɛ la an nana yan de ka n'a lajɛ problème min bɛ commune na k'a ye k'a dɔn an b'o hakili jigi k'a fɔ denmisɛnninw ka nin hakilimaya in a juguruma donnora jalakɔrɔji mairie de fɛ yanni baaraw ka daminɛ u ye miniti kelen ta sebila kɛ k'a ɲɛsin maa minnu taɲɛna o nin na mali cɛmancɛ dugu min bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko sobameda mopti mara fɛ ni a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɔ a nin na u ye duwawu caman kɛ k'a ɲɛsin u ma. Minisiri mun ɲɛsinen don an ka jamana kɔkankow ɲɛnabɔli ma ani Mali ka lasigiden bɛ Tchad jamana kɔnɔ olu ka bolo di ɲɔgɔnma ma an ka maliden dɔw seginna ka bɔ Tchad jamana kɔnɔ ka sababu kɛ u sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ ma degun caman tun b'u kan u sigiyɔrɔ ninnu na Samayira Sandogo ani Ibrahim Kulibali ka sɔrɔlen don Sirifula Jabaranso tɔgɔ la. Ka sanga ni nɛgɛ ɲɛ 19 tɛmɛn ni sanga 45 ye mini bisi dɔ donna an ka jamana kɔnɔdenw minnu bɛ jamana kɔ kan olu tɔgɔla so kɔnɔ ɲamakɔrɔ a kɔnɔna na cɛw ani muso dɔw de bɛ yen an ka jamana kɔnɔdenw dɔw de don minnu bɔra Tchad k'o kunda o faso kan ka sanga ni gɛrɛntɛ min sigin bɛ o da la o dagayɔrɔ la Lac Tchad la Boko Haram fɛ. Comme président Ibrahim Boubacar Keïta laɲini cogo min Malien fɛn fɛn bɛ kɔfɛ mana k'a dɔgɔma a kɛra fitinin gɛlɛyaw kana si sɔrɔ k'a fɔ ko a dɛsɛra ka segin ka na faso la gɛlɛya mana kɛ kɔfɛ cogo cogo an ka disposition ta fɛɛrɛ ka tigɛ pour que u bɛɛ ka se yan gɛlɛya min b'u kan a b'a dɔn ko Boko Haram bɛ Tchad an dun ka Malien minnu bɛ yen u bɛ baara kɛ jɛgɛminɛw ni kɔmɔw de kɛ o bɛ laki min da la n'o ye Lac Tchad ye Boko Haram bɛ to ka tɛmɛ ko caman donc o de senfɛ u caman bɛ gɛlɛya sɔrɔ donc u yɛrɛ y'a kanu k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen sisan u b'u ni lakana ni lakanani o ka fisa u ka to yen ten donc o de la u y'a ɲini ka segin u faso la. Ka se dɛmɛ don an ka maliyɛnw ma minnu bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ Lac Tchad kɔnɔ o ka se o faso sɔrɔ o baaraw ɲɛnamaya la ka sanga ni minisiriso min ka wulikajɔw ɲɛsin bɛ an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ jamana kɔ kan ani Mali ka lasigiden min bɛ Tchad ni o ye ambassadeur Mali au Tchad olu ka bolo di ɲɔgɔnmɔ ye. N bɛ ka mɔgɔw minnu labɔ Tchad ka na anw ka fɛn ɲininen tɛ mais u yɛrɛ de y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ segin ka na u ka jamana la. Parce que u bɛ yɔrɔ min o yɔrɔ ni Boko Haram kɛlɛ de b'a kɔnɔ an y'o kuma lase ambassadeur y'o kuma lase gouvernement ma a gouvernement fana y'a mɛn ni tulo ɲuman ye donc musaka fɛn o fɛn b'a la u k'o b'u jɔ n'a ye maliyɛn fɛn o fɛn bɛ degun na ye k'a bɛɛ lasegin ka na donc an ni délégué général bɛ k'o baara kɛ an ni ministère des Maliens de l'extérieur bɛ ka baara kɛ ani Haut Conseil des Maliens an bɛ k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali u ka lasigiden min bɛ N'Djamena ye an n'olu bɛ baara in na ɲɔgɔn fɛ donc o bolodi ɲɔgɔnma de y'a to an sera ka ni mɔgɔ hakɛ in nabɔ bi. O kɛlen ko k'o bisimila danbe ani bonya kɔnɔna na o fa dugukolo kan ni cɛ ninnu ni musow o ye Ala fo ni k'a barikada o min ka latigɛ kɔnɔna na bidon sera ka se ni ka nin kɛwaleba in kɛ olu ɲɛna. Ni ka sɔrɔ ka foli ani waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma ka sanga ni u ka wulikajɔw ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen kungo la. Ni ne ka denmisɛnw kalo 4 ye o masaji la n ye sunkalo min sun sa o de nin bɛ n ba sinji cɛ ni tile 4 tɛ ne ma da sigi tasuma kan mɔgɔ bɛ na sari min don dɔ min b'an wolo de kan ka sugu jɛ n b'a kan ka sunna kari ni ka denba n denkɛ kɔrɔba in banna k'a ka denmisɛnw tɛ n bolo an kun nana jama bɛ yen jama min bɛ yen kɔngɔ banna minan banna anw nana o fɛ Ala ani balimaya de kama ani sinjiya fɛn bɛ se k'an bɔ n'an sɛgɛnlenba de don koyi an sɛgɛnlenba yɛrɛ de don. Kala donna ye k'a fɔ ni kunfɔlɔ minnu filɛ ka na ka bɔ Tchad mɔgɔ 18 don muso 12 ani cɛ 6. Karido juin kalo tile 9 sansokaw fɛ suguguwa dɔw koromo karila minnu sababuya bɔra sigida ɲɛmaw ani dɛmɛbagajɛkulu la ni guwa ninnu bɛna kɛ sababu ye ka sansokaw ka jagokow nɔgɔya u bolo
Boubacar Traoré ani Baba Keita tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. Sanso mairie ka bolo di ɲɔgɔn ma ani projet Anicité ni ɲɔgɔn cɛla la a kɛra sababu ye ka se ka dɔ fara u ka sugu jɔli kundama kan. O de hukumu kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ guwa damadɔ o jɔra sugu kɔnɔna na o kulobon kari yɛrɛ kɛra kari tɛmɛnen Sanso dugu yɛrɛ kɔnɔna na. Donc commerçants sera anw ma sugu baara ko cogoya la. An y'a daminɛ magasin ninnu na fɔlɔ depuis 2004 an ye magasin 24 jɔ sugu la k'a bila location na pour que u ka minɛn minnu bɛna to sanji la pour que ka olu kisi sanji ma ani sow tɔɔrɔ ma. Donc o bɔlen kɔfɛ ka tila ka guwa jɔli daminɛ. An ka sugu yɛrɛ espace bɛɛ lajɛlen na n'i ye a jateminɛ a étude min kɛlen na a bɛ taa fɔ 500,000 ani kɔ la. Mais depuis 2004 kana sisan an bɛ dɔɔni kɛ a la. Mais ɲinan ta kɛta o de fanga bonyana. O de kama a jara anw ye sisan ka commerçants ani dugutigilakaw commandantakaw ani commerçants ka bɛɛ wele ka na vraiment ka na a bonya da u kan a bɛ se ka minɛ ko in ma cogo min na. Donc ka bɔ 2004 la ka na an ye min kɛ a la a valeur bɛ taa 240 ani 40 ni kɔ ɲɔgɔn na sisan. Bon a tɔ kɛta ka bon mais ni Ala sɔnna fana an bɛ an bolo da a la waati ni waati comme Sanso sugu dɔrɔn tɛ Sanso dɔrɔn ye sugu bɛ Finkola a bɛ Sɛzɛn ni Anicité y'a ka droit de tirage tombera an b'an ka quote-part sara ka baara daminɛ suguw la guwa ninnu na pour que k'a bila an ka commerçants ka bolo kan. An b'a fɔ min ye commerçants ka ciden min tun bɛ kɛnɛ kan o fana y'a ka nisɔndiya jira k'a fɔ nin ye ko ɲumanba ye min b'a to jago a bɛ nɔgɔya olu ma. A ye waleya min ɲɛ ma a y'anw ka baara taa ɲɛfɛ parce que début u y'a diyan ma anw bɛ sugu kɔni b'an kɛ fɛn o fɛn jura b'a si dɔn quoi a wari minɛ mairie yɛrɛ mɔgɔw tun b'a kɛ mais u nana jate minɛ juraw na ka kan an ma taa cogo dɔn depuis an y'a daminɛ fana an ni juraw ma kɛlɛ a bɛ kɛ cogo min na an b'a k'o cogo de la problème si t'an n'u cɛ an b'a fɔ ko mairie kɛ min kɛ sugu kɔnɔ fana u b'o baara kɛ Ala sago sago wala si t'anw ka wala. Dugutigilakaw ale ni jamana ka ciden min bɛ kɛnɛ kan olu fɛnɛ y'u ka nisɔndiya jira wa ladilikan minnu fɛnɛ b'u fɛ k'a ɲɛsin jagokɛlaw ma min b'a to jago a bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna na. A yɛrɛ dugu ɲɛkun tɛ ko la nka nin kɛlen dugu yɛrɛ lafiya ɲɛ tɛ fɛ parce que ni sanji bɛ na sisan mɔgɔ tɛ boyi i bɛ se k'i bolofɛnw na don ten ka i sigi fɔ ka taa angalaji wosa bon o yɛrɛ o bonya min de hakɛ t'o la. U b'an bonya fɔ ka taa fɔ bon commerçants fana u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'o tɛ ko tɛ ɲɛ mairelamɔgɔw bolo nka commerçants n'an y'u jɔ u jɔyɔrɔ la o yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɛ ko bale. Nin bɛɛ bɛ yira mun yira o ye de k'a fɔ vraiment nin bɛɛ bɛ don commune ɲɛtaga baaraw de la donc nin ye baaraw ye baara minnu n'a ni foli ka kan kosɛbɛ kosɛbɛ tiɲɛ don mairie bɛ quote-part dɔ sara Anicité fana bɛ dɔ di kosɛbɛ mais a bɛ don fɛnw na fɛn minnu bɛ yen n'a bɛ don dugu ɲɛtaga baara la donc acte an kan k'o foli kɛ kosɛbɛ surtout yɔrɔ min bɛ komi Sanso ya ye zone minière de ye mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ na Sanso yan nɔ donc yan nɔ yɔrɔ tɛ se ka kɛ komi yɔrɔ tɔ parce que dunanw bɛ yan dugulenw bɛ yan tubabula mɔgɔw bɛ yan nɔ farafinna mɔgɔw bɛ yan donc olu dɔw mako bɛ jateminɛ dɔw la n'u bɛ dumuni kɛtaw kɛ feereyɔrɔ cogo b'o la feerekɛbaga saniya ko b'o la donc ni ga jɔra sisan an b'a lakɔlɔsi ni san nana suguw bɛ pɔtɔpɔtɔ cogo min na ga in b'a to vraiment nɔgɔ caman tɛ se fɛnw ma donc a bɛ ɲini feerekɛlaw fana fɛ minnu bɛ ga jukɔrɔ vraiment u ka dumunifɛnw k'a la qualité bɛ kɛ fɛn mun na parce que sanbaga tɛ kelen ye dunbaga tɛ anw yɛrɛ dɔrɔn ye parce que mɔgɔ wɛrɛw de bɛ anw fɛ yan nɔ ala y'an garisɛgɛ don sanu baara la minnu ni an ka dugu sigibagaw yɛrɛ tɛ kelen ye. A don tile kun cɛra ni sennadolanci belebele min bɛ tali kɛ Morila SA ale ni ekɔliso maaw olu kun karilen ni ɲɔgɔn na an b'a ye k'a fɔ ekɔliso maaw olu kɔni ye jɔnjɔn ta 3 ani 2. An b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan mun bɛna walawala Alhamidu Badeni fɛ. Sudan jamana kɔnɔ ka sanga ni ɲɔgɔn sama ye mun bɛ jamana finitigilamaw ani jamanadenw ka kulu Alliance pour la liberté et le changement maaw cɛ Sudan jamana marali kunkan Ethiopie jamanaden min sugandila cɛfɔ ani kanbɛn kama ni fan fila ni ɲɔgɔn cɛ a ka dantigɛli dɔ senfɛ RFI kunnafoni di so sanfɛ a y'a yira ko sigikafɔ mun n'a kun jɔra k'o n'a daminɛ ko kura Mahmoud Derir n'ale Ethiopie jamanaden o dantigɛli kelen senfɛ a y'a yira ko conseil militaire maaw jɛra n'a ye fanga ɲinitɔ maa minnu kun minɛlen dɔw fɛ n'o ye prisonnier politique ye k'olu bila wa ko tun ko mun ye fanga sinamatɔ maaw ye n'olu kun kɛlen don ka murutiliwalew bolodani nin y'a tile 3 ye n'a bɛ fɔ a ma ko désobéissance civile k'o na dan siri o la o dantigɛliw senfɛ RFI kunnafoni di so sanfɛ ɲininkali tɛnguli Mahmoud Derir la ko sigikafɔ na daminɛ waati jumɛn a ma waati jɔnjɔn ko fɔ ko nka a bɛ daminɛ a tɛmɛ
faransi jamana radio so RFI kunnafonidilaw olu kɛlen ka fanga sinamatɔ ma ɲɛma dɔ wele nɛgɛjuru sira fɛ o y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ foyi kalama ni sigi k'a fɔ kunkan olu ni conseil militaire maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sigi k'a fɔ bɛ daminɛ ko kura olu tun ye laɲini minnu kɛ ko fo ka waleya n'o de ye k'a fɔ k'u t'a fɛ ka finitigilamaw ye Khartoum bɔlɔnkɔnɔnaw kɔnɔ n'o ye Sudan jamana faaba ye ko wa fɛn min ye connexion internet ye n'o ye kunnafonidi nasira ye bɔlɔlɔ sanfɛ ko ka segi ka bila ko kura jamanadenw ka bolo kan o bɛ se ka ɲɔgɔn kunnafoniya cogo minɛ ani ka kulu kɛrɛnkɛrɛnni dɔ sigi sen kan sɛgɛsɛgɛliw kama ka sanga ni finitigilamaw ka tiɲɛni wale ye mun kɛra dɔgɔkun tɛmɛlenw kɔnɔ o fanga sinamatɔ maa kelen min welela RFI kunnafonidilaw fɛ a ko dakurunya kelen na a ko jɛlen don n'a ye o kun ye wulikajɔ min bolo da tile 3 kuntagala la n'o ye désobéissance civile ye ka dan sigi o la ko nka sigi ka fɔ tɛ kɛ cogo si o ni conseil militaire maaw cɛ madama n'olu ka laɲini kofɔlenw ma sabati. République démocratique du Congo jamana kɔnɔ fanga sinamatɔn wasaden maa 23 dansigila olu ka wasadenya la wasablon kɔnɔ cour constitutionnel ɲɛmayaso fɛ ni k'u sigiyɔrɔ ta ka di Front commun pour le Congo maaw ma n'o ye Joseph Kabila ka tɔndenw ye n'o b'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila o sagoya de bɛ wasablon na wa a ka laɲiniw bɛ sabati bawo ale ka wasadenw de ka ca o kɛlen fɛn min ye fanga sinamatɔn maaw ye olu y'u ka dusumakasaya yira ni k'a jira k'a fɔ ko cour constitutionnel ma jɔ a jɔyɔrɔ la o député maa 23 minnu jɔyɔrɔ darakilaw la o dɔ ye Daniel Safude Lamuka ye n'ale y'a yira a ka dantigɛlikaw na k'a fɔ ko wasadenyasigi kalata tɛmɛlen kɔfɛ kalo 2 ɲɔgɔnna o de bɛ cour constitutionnel ɲɛmayaso bolo ka kalata koɲɛw fɛsɛfɛsɛ ko kalo 2 tɛmɛlen kɔfɛ sariya tɛ jɛn n'a ye cogo si cour constitutionnel k'a da don kalata ɲɔgɔn samasamaw na Jacques Njoli n'ale mouvement de libération du Congo wasaden ale fana y'a jira ko danaya foyi tɛ cour constitutionnel kan tun n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ ka fankelen maaw de dɛmɛ ni k'u sago kɛ o ye n'o ye Joseph Kabila ka politikitɔn maaw ye o wasaden kelen n'o ye Jacques Njoli ye a ko République démocratique du Congo ka ni wasablon ko na kɛ fankelen maaw ka wasablon ye ko bawo wasablon de don mun kɔnɔna na fanga sinamatɔ ma lakodɔnlenw tɛ yen n'o ni bɛɛ jɛ fanga tabiya tɛ bɛn n'o ye démocratie ye wa ko ni wasablon mun filɛ nin ye ni dan sigila fanga sinamatɔ maa 23 ka baara la ko na kɛ ba tɛmɛsira ye bawo Joseph Kabila n'a nɔfɛmaw olu sago na kɛ yen République démocratique du Congo wara dabaw ko ni ko tɛ to tan ko bawo sɔɔni u na wulikajɔ boloda ni k'u ka nisɔngoya yira. Hong Kong nisɔngoya taama bolodala yen nɔ k'a sabu kɛ sariya sen mun miiriya bɛ sen na n'o de ye k'a fɔ maa o maa i mana tiɲɛni kɛ yen dugu kɔnɔ k'i kan ka bila ka taa Chine jamana kɔnɔ yen kiiritigilamaw ka bolo kan o dugulamɔgɔ maa ba yiriga de bɔra ka bɛn ni araba ye ni k'a yira yen gouvernement na k'a fɔ o tɛ jɛn n'a ye cogo si o hakilina kura ka se ka sira sɔrɔ n'o de ye ka Hong Kong tiɲɛnikɛlaw bila ka taa Chine jamana kiiribulon kɔnɔ nin nisɔngoya taama bolodaba caman ye denmisɛnnilakaw ye n'u kun kɛlen don ka fini finmanw de don yaasa k'u ka dusumakasaya yira wa fɛn min ye sira belebele fila ye gouvernement dagayɔrɔ la o y'u siraw tigɛ maaw la bawo ni sariya sen kura in a kuma kun kan ka kɛ wasadenw fɛ n'u caman ye Chine jamana kanubaw ye ka bɛn ni araba ye Hong Kong denmisɛnnilakaw ka wulikajɔ sababu la gouvernement in ni projet de loi kura in bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni k'a yira k'a fɔ ko segin na k'a kan ko kura k'a ko ɲɛw fɛsɛfɛsɛ hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Hong Kong o ye Chine jamana fan dɔ ye mun kun maralen don anglɛw fɛ nka kabini san 1997 o y'u ka yɛrɛmahɔrɔnya ta ka bɔ Chine bolo kan nka hali san o yɛrɛmahɔrɔnya ko sabatilen tɛ o bolo fɛn min ye sanfɛ kalandenw ka hakɛ lafasabaw ye araba don ko kalandenw ma u ka kalanw jɔ ni kana tali kɛ ni nisɔngoya taama in na n'o de sabula taama in jama cayala kosɛbɛ nka kalandenw dama ma tali kɛ ni taama in na fɛn min ye lakɔlikaramɔgɔ kɛnɛya tigilamaw ani baarakɛlaw ka hakɛ lafasabaw olu y'u kɔkɔrɔma don ni taama in na o bolodiɲɔgɔnman kelen kɔnɔ Hong Kong jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa k'u ka dusumakasaya yira fɛn min ye cakɛda 100 ɲɔgɔnna ye k'u n'u ka baaraw ɲɔngiri fɔlɔ fo ka taa fɔ bɛnkan kura sɔrɔla mun bɛ tɛmɛ jamanadenw jimi sira fɛ. Uganda jamana kɔnɔ fɛn min ye Ebola banakisɛ ye o yera cɛmani dɔ la mun n'a si bɛ san 5 la ni kɛnɛya tigilamaw y'o jɛniyɔrɔ fin a furakɛli la nin na k'a siɲɛ fɔlɔ ye ni bana ka maa minɛ Uganda jamana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ k'a yira ko nin y'a kalo 10 ye Ebola banakisɛ yera République démocratique du Congo jamana kɔnɔ ni kunnafoni Uganda jamana kunkan a dira ka bɛn ni tarata ye diɲɛ seleke naani kɛnɛyako soba OMS fɛ tarata wulada fɛ Uganda minisiri mun ka ca bɛlen don kɛnɛya sabatili ma ale ye kunnafonidilaw wele yaasa kana kuma bana yeli kunkan cogo min na bɛ se ka cari jamanaden bɛɛ ka bɔ a kalama Uganda kɛnɛyako minisiri ka dantigɛlikanw kɔnɔ
a y'a yira ko fura min bɛna di jamanadenw ma yaasa ka ni bana kɛlɛ ko fura de don danaya bɛ mun kan bawo a bɛ Ebola banakisɛ kɛlɛ wa a ko fura in kan ka di teliyala maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida mun kɔnɔ ni banakisɛ yela ni ka fɔlɔ du la a sabatila k'a fɔ ko banakisɛ yera den in na du mun kɔnɔ fɛn min ye Uganda jamana kɛnɛyako minisiriso ye a ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔ ni diɲɛ seleke naani kɛnɛyako ɲɛmayasoba ye o kɛlen do ka wulikajɔ boloda ni ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bila ka taa dugu la bana in yera dugu mun na n'o ye Kasese ye yaasa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka filɛ ni denmisɛnninlaka in ka bana ma yɛlɛma maa wɛrɛ la ani ka boloci boloda ka ɲɛsin maaw ma minnu y'a masurunamaw ye Uganda jamana kun kɛlen do k'a ka jamanadenw lasɔmi kabini waati jan ka sanga ni Ebola banakisɛ yeli ye RDC jamana kɔnɔ n'a sɛbɛntiyala yen nɔ k'a fɔ ko bana ye maa 2,000 de minɛ minnu cɛla ni ye maa 3 o 3 ta 2 fatula k'a sabu kɛ Ebola bana ye yaasa ka Uganda jamanadenw hakili sigi k'a fɔ ko fura mun na d'u ma ko ye fura ɲuman ye kɛnɛya tigilama maa 4,700 fura in dili fɔlɔ la olu de la. Cameroon jamana kɔnɔ maa 26 o de bɔnɛnɛw ni na minnu cɛla finitigilama maa 17 ani civil maa 9 Boko Haram ka ni walejugu kɛra dugu mun kɔnɔ o de ye Darake n'o ye jilamini dugu dɔ ye mun ni Chad ka surun kosɛbɛ karidon ka dugu jɛtɛnɛ na 4h du matin waati Boko Haram kɛlɛcɛ n'u ka mugujugu ye ni walejugu taga yɔrɔ mun sɛgɛrɛ o de ye Force Nationale Mix ye olu ka posi n'o ye cakɛda kɛrɛnkɛrɛnni ye mun sigilen do banbaciya wale kɛlɛli kama o senfɛ lakana tigilamaw ani Boko Haram banbaciw ye lɛri caman kɛ mugujugu cili la ɲɔgɔn na n'o kɛra sabu ye ka kasara lase finitilama maa 17 ani civil maa 9 ma wa an bɛ waati min na halisa finitilama maa 7 olu ta yɔrɔ dɔnlen tɛ bolo sera ka da maa 40 de kan n'o ye Boko Haram kɛlɛkɛcɛw ye ka dɔn k'a fɔ caman bɔra Boko Haram fanga la an bɛ don minɛ ko bi nka tuma dɔ la o bɛ bali ka ni cɛnni sugu kɛ yɔrɔ la mun bɛ wele ko zone du lac Chad n'o bɛ Chad, Niger ani Cameroun jamana ko fɔ kabini san 2015 ni jamana kofɔlenw farala ɲɔgɔn kan ka kulu dɔ sigi sen kan mun wele ko FMM n'o ka wulikajɔ bɛɛlen do basigi sabatili la ni yɔrɔ kofɔlen in na jamanadenw yɛrɛ ka bolo di ɲɔgɔnman kɔnɔ hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Boko Haram maaw o ka ni banbaciya wale daminɛna kabini san 2009 Nigeria jamana kɔnɔ maa minnu bɔnɛnaw ni na k'a sabu kɛ ni kulu in ka walejugu ye o bɛ t'i jɔ maa 27,000 la wa fɛn min ye maa 1,000,000 ani maa 800,000 ye olu de y'u sigiyɔrɔ bila k'a sabu kɛ ni banbaciya wale ye mun Nigeria jamana kɔfɛ a ye fanga sɔrɔ jamana wɛrɛ la i n'a fɔ Niger, Chad ani Cameroun jamana. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma.